An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi bɛ tali ka tarata la tarata min bɛnnen bɛ natara san kalo 10 octobre kalo do bio tile 25 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ ye mawuludu kalo ye an balɔnna k'a fɔ bio tile 28 ye jate la san kalo 3 do Ejira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛbaaw ye kunungo Segu marabolo kɔnɔ na ɲɔnɔ durakaw fɛ u ye ka dɔn k'a fɔ pɔnfila k'olu wuli o yɔrɔw la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka ministre fila olu taara u ɲɛda Baɲangara marabolo kɔnɔ na ka sɔrɔ kɛ wulikɛjɔ min kɛra marifatigi jɛkulu fɛ n'i y'a sɔrɔ ni ka se ka maa dɔw kasara u ni na olu taara u ɲɛda kɛnɛ kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la a tɛ sumali olu ye fara ɲɔgɔn kɛ kulu dɔ an ka kɛnɛyasoba ka taa sɛnɛni ta ka ɲɛsin ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔnbɔlɔ kɛnɛ denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnna k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛbaaw ye n'o ye jariwala tigilamaw ye u bɛ k'u sɔn yɔrɔ ni yɔrɔ an b'a lɔnna k'a fɔ dɔgɔfɔrɔnya in kɔnɔna na min ye nadani yɔrɔw la u ye wulikɛjɔ ta ka yɛrɛ k'a fɔ sumaw kɔni k'a ti baara ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kunungo sɔgɔmada joona fɛ a yirala k'a fɔ min ye pɔn fila ye dura ale yɔrɔw la u taara ka taa pɔn fila in kɔni ka taa bɛɛ lajɛlen kɔni wuli dura marabolo kɔnɔ na Segu mara do ka na ɲɔnɔ ka taa Dugabugu olu mara kɔni ka na se Siribala kɔfɛla yɔrɔw ma dugu caman b'o yɔrɔw la minnu bɛ kɛ ni pɔn fila n'a bɛ kɛ so ye ka se ka gɛlɛya kɔni ta a wulili ka ɲɛ solu ma a yirala k'a fɔ sira min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka tɛmɛ k'a fɔ k'i bɛ taa Kɔlabɛlɛ e ka dɔn k'o sira kɔni nin ye gɛlɛyaba donnen a taama o la ka sɔrɔ u ye pɔnniw wuli ko hali tɛmɛ sira tɛ u kɛrɛfɛ maa caman ka fɔ la bi ko wulikɛjɔ min kuma bɛ senna sanga ni waati bɛɛ olu bɛ wele min bila jamana ɲɛmaaw ka dɔ fara kɛtaw kan k'o sababu kɛ kuma minnu bɛ yen su ni tile jariwala tigilamaw tɛ dugu la u bɛ yira fan caman wa i ka dɔn u bɛ ka yɛrɛ yira u bɛ k'a fɔ de ji kɔni tun bɛ waati min na n'u tunnen tun bɛ kuma caman tun bɛ sen na wa bi bi na olu kɔni ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka dili kuraw de don o tuma fɛn min bɛ fɔ wulikɛjɔ hali bi dɔ ka fara cɛsiriw kan maa caman ka fɔlɔ yɔrɔ la k'u tɛ dugu yɛrɛ la fiyewu wa i k'a dɔn sanga ni waati bɛɛ le kɔnɔ na a bɛ fɔ ko k'u kunnafoni wa u kunnafoni dilen bɛ o yɔrɔw fana dɔnnen don fɛn bɛ fara nin bɛɛ kan wulikɛjɔ ka kɛ hali bi baara min bɛ sen na ka belebeleba fara kan n'o tɛ basibaliya kɔni tiɲɛ la ka u sigilen b'a kan k'a fɔ suma ninnu kɔni k'u ti baara o ye gɛlɛyaba de an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi ala ka don wulikɛjɔ kɛba ninnu kalo dibi la n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Moti marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Baɲangara yɔrɔw la wulikɛjɔ kɛra dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen ninnu na n'o kɛra jariwala tigilamaw ka se ka wulikɛjɔ ta ka ɲɛsin karima ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa caman ni tora ko sen fɛ o min kɛra an ka ministre fila olu taara u ɲɛda kɛnɛ ka jamanatigi cogo la o kɛnɛ kan min ye ministre bɛ dɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ maa tolilenw ka se ka gɛlɛya maaw sɔrɔ ka se ka dɛmɛya ta ka ɲɛsin ma n'o ye Umaru Jara ye ka taa se Dawuda Ali Mohamed olu fila jamanatigi olu bila ka taa kɛnɛ kan ministre Umaru Jara ale kuma min fɔ taama in sen fɛ an ka lamɛn. An bɛ ala tanu k'ala barikada sabula n'a ye fɛn o fɛn kɛ o bɛɛ de ka ɲi an ka jamana bɛ nin kɛlɛ min na depuis san 10 ɲɔgɔn na bi an ka wolomasiri tabagaw ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri sababu la jugu u dɛsɛra donc nin wale min kɛra u bɛ dɛsɛ de ko fɔ donc an balima minnu jokina ani minnu fatura jamana ɲɛmaa ye an wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya na ministre de la sécurité mon grand frère Daoud ka fara ne yɛrɛ kan ni délégation caman an ka kabinew k'an ka na ka na ka sangafo kɛ minnu fatura u somɔgɔw ye ala ka hinɛw la minnu jokina fɛnɛ ka na ɲɛ da u kan vraiment o visite an y'a ye an ka hôpital directeur n'a ka baarakɛmɔgɔw bɛɛ an y'u ka baara dɔn an'u ka senko la an y'a ye nin ko in ani nin n'a ɲɔgɔnna caman minnu tɛmɛna donc jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ jamanadenw ye k'an ka hakili sigi ni ala sɔnn'a ma ni taama ma ban bolo fifa ma ban sabula kɛlɛ min don ani kɛlɛtɔw tɛ kelen ye a mago bɛ an bɛɛ lajɛlen kelen kelen na jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko min bɛ se ka kan kelen jɔ dugu bɛɛ la walima ka agent de sécurité kelen kelen bila bɛɛ kɔ ka tɔgɔma donc mais mun b'a to an bɛ se juguw la
fo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma minnu y'an ka kɛlɛcɛw ye jamanadenw k'u kɔnɔnajɛya ka kunnafoni ɲɛnɛma lase u ma yaasa an ka se jugu ninnu na an b'a ɲini ala fɛ minnu joginnen don halisa ala ka lafiya di an'u ma minnu fatura ala ka hinɛw la jamana in ala ka kisi k'a bɔ dingɛ kɔnɔ. Ni tun ye ministre Umaru Jara fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi ala k'a bila basi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye o waatiw kɛlen kɔfɛ karido u taara ka taa o mara kelen ninnu kɔnɔna ko kura ka taa sumaw jeni a kɛra bɔjɔ ka taa mɔgɔw ka sumaw jeni k'a yɛrɛ ka fɔ kulu kɔni ye min fɔ o kelen de don Banɲagara marabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ o ye Moti marabolo ye jadewala tigilamaw ka waleya filɛ o min kɛra mais ka dɔ k'a fɔ bɔjɔka dɔ b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan a yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye ka tila fɛn kɛra cogo min na k'a ɲɛfɔ an ye e ye jɔnni? Ne tɔgɔ Usman Kasule numu bɔjɔ bɛ Banɲagara mara de la bi bi na gɛlɛya min bɛ an kan o ye jadisiw de ye u bɛ ka an ka forow jeni dimanche min kɛra sisan jadisiw de nana an ka dugu la u ma se ka don dugu in na maintenant u dɛmɛra kungo kɔnɔ k'an ka kungo bɛɛ lajɛlen kungoda bɛɛ lajɛlen ka tasuma don a bɛɛ la a daminɛ 7 kilomètres la ka bila bɔjɔ donda yɛrɛ bɛɛ o y'a bɛɛ ten hali sisan tasuma ma sa hali sisan tiɲɛ la an kɔni sɔrɔlen don yɔrɔ ma autorité mɔgɔw u ka dɛmɛ daminɛ quoi a kan ka jaba turu jaba ma se ka turu an ta ye sɛnɛ ani an bɛ jaba turu bon ɲinan kɔni bɔjɔkansi tɛ min bɛ se ka jaba turu a tɛ yen salon jaba ma se ka turu kosɛbɛ mais ɲinan yɛrɛ kɔni jaba yɛrɛ tɛ se ka turu parce que sɛnɛ yɛrɛ ma se ka kɛ sɛnɛ ye fitini min kɛ o de jeninen filɛ nin ye kungoda bi na an bɛ yɔrɔ min na kungoda bɛɛ lajɛlen a bɛɛ tasuma autorité minnu bɛ yen u bɛɛ b'a kalama an b'a ɲini hakili n'a ka jɛɲɔgɔnw u k'u ka cogoya bɛɛ la u ka se ka ordre d'u ma u ka se ka adamaden minnu bɛ yen u k'a gɛn ka bɔ an da la quoi donc an bɛ min fɔ n b'a ɲini aw fɛ a ye bɛɛ ka dugawu k'an ye quoi. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Usman Kasule ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basi lafiya yarabi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ kulu dɔ bɛ yen ko ATS Mali olu ye fara ɲɔgɔn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa jɛya ta ka ɲɛsin an ka kɛnɛyasoba ma n'o ye Gabriel Touré ye o sen fɛ minisiri b'an ka jamana kan n'o ka baara ɲɛsin bɛ jɛya ni bɛsɛya ma Modibo Kone ale ma ka disuya dogo kɛnɛ k'a ye min fɔ ye o filɛ. An k'an tɛ se ka na baara in na ten n'an mana minisiri dɛmɛ a ka dɛmɛ di a ka baarakɛlaw ma o dɛmɛ hukumu kɔnɔ an sera ka min sɔrɔ ka na di an balimamuso ma o ye buruyɛti 50 ye an ye arato 50 labɛn o fana ka far'o kan an ye eau de javel bouteille 100 k'o labɛn ka far'o kan gan min bɛ don bolo la o pɛrɛ 50 ka se ka yɔrɔ yɛrɛ fura an ye furalan 50 ani poubelle 50. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye jɛya minisiri kan ye ni dɛmɛ ninnu taara kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya minisiri min ma n'i y'a sɔrɔ Jɔminatu Sangare ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan minisiri ma ka nisɔn dogo a yɛrɛ ye kuma min fɔ an ka Jɔminatu Sangare lamɛn. O sɛbɛn dɔ bɛ sen na n'a bɛ fɔ a ma code de l'hygiène publique Mali kɔnɔna la o ye saniya foroba saniya bɛ kɛ cogo di an ka surtout an ka dɔgɔtɔrɔso la bi an bɛ kɛnɛya da la o sariya sɛbɛn an b'o baara la donc directeur général de l'hygiène publique bien directrice régionale de la santé fɛnɛ bien district directrice bien nɔ santé baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen bien nɔ donc o baara in bɛ sen na an bɛ o de teliya yaasa o sɛbɛn in ka bɔ o bɛ nin baara in tɔw sinsin gouvernement bɛ ka baara kɛ ministère de la santé kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ baara kɛ taabolo 3 mun na taabolo fɔlɔ o ye ka kɛnɛyasow gɛrɛ jamana kɔnɔdenw ka se ka kɛnɛya yɔrɔ sɔrɔ Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ minnu mago bɛ furakɛli la k'u dɛmɛ furakɛli musala bɛ nɔgɔya cogo min na an ka taabolo 3nan ye mun ye se tɛ minnu ye k'u dɛmɛ k'u furakɛ jamana ka don u jigi kɔrɔ k'u furakɛ fufalakɛ olu tɛ foyi bɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre kɛnɛya minisiri kan ye kulu minnu y'a kɛ n'o ye ATS Mali yɛrɛ ye n'olu bɔra ka baara in kɛ o ɲɛma Mamadu Balo ka fara min ye Gabriel Touré ɲɛma Ndoma Ablaye Sanogo olu yɛrɛ fila bɛ k'u ka nisɔn yira ko in sen fɛ an k'u lamɛn. N'i ko saniya i b'a fɔ ko kɛnɛya tɛ se ka taga fiyewu ni saniya tɛ yɔrɔ la o hukumu kɔnɔna na an y'a ye an ka minisiri Amina ko a n'a jɔrɔna ko ye jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogoya min na an ko an bɛna dɛmɛ cogo di an dun ye technicien de surface an ka baara ɲɛsinnen don o bɛ to ni CSREF ni ASACO kɔnɔna jɛyaliw de ma an fana t'an ta kɛ saniya sira ye ka ɲɛsin minisiri dɛmɛni ma o kama an ye journée in labɛn k'a fɔ a ɲɛna a n'a dɛmɛjɛkulu u bɛ to kɔ an dɛmɛli la. K'u ye hakilina min ta ka s'a ma a diyara n ye a bɛnna ma a diyara maliden bɛɛ ye parce que jama de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yan tile o tile Gabriel Touré kɔnɔ mɔgɔ 3000 ɲɔgɔn de bɛ don ka bɔ kɛ Gabriel Touré kɔnɔ
o tɛ taa ni nɔgɔ tɛ fo sanuya de ka kɛ k'a dafa pour que ni mɔgɔw bɔra bi sini mɔgɔ wɛrɛw ka se ka don. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Atasmali ɲɛma Mamadu Balo ka taa se Ndɔmabila Sanogo Gabriel ɲɛma ni tun y'olu kan ye n'an bɔra ye. An b'a lɔn k'a fɔ baara tɔgɔla don o ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ na o kɛnɛ kan baarako ni baaradege ministiri n'i y'a sɔrɔ ye Bakari Dunbiya ye ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min fɔ ye o filɛ. Mali baara ye don min kɛrɛnkɛrɛn sigi sen kan a don nafaba de b'a la. Fɔlɔ a b'a to denmisɛnnin minnu bɛ baara ɲini u ka se ka u ni minnu bɛ baara di u ka se ka ɲɔgɔn ye ka masala. Filanan a b'a to denmisɛnninw bɛ kalan u ka papiyew dilan cogo la fo an ka baara ɲini cogo min na walasa ka baara ɲuman sɔrɔ. Wa sabanan a bɛ ne yɛrɛ dɛmɛ n ka baara la ne ka département n'o ye ministère de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle parce que a bɛ ka baara min kɛ a b'anw dɛmɛ kosɛbɛ parce que a bɛ denmisɛnninw nakalan o de kama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ k'a fɔ u kana baara in jɔ san wɛrɛ u k'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ ka dɔ fara kan cogo min na denmisɛnnin caman bɛ se ka faamuya sɔrɔ walasa ka baara sɔrɔ. Ni tun ye Bakari Dunbiya ni tun ale kan ye kɛnɛ in kan mais ka dɔn k'a fɔ baarako yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnena baara Mali walima Mali baara an b'a lɔn k'a fɔ o ma ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnena ne o ye Amadu Diko ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min fɔ ye o filɛ. Pour que ka mɔgɔw dɛmɛ ka baara sɔrɔ an ye thème min choisi coronavirus nalen a ye fɛn caman gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ donc a ye fɛn bɛɛ de gɛlɛya donc baara fɛnɛ côté a y'o gɛlɛya kosɛbɛ nka gɛlɛya kɔnɔ hɛrɛ dɔw bɛ sɔrɔ donc o de la an ye mɔgɔw wele minnu bɛ se ka na kuma a gɛlɛya in kan minnu bɛ se ka solution fɛnɛ di parce que an bɛ ka bɔ a kɔnɔ sisan mais hali bi a ma nɔgɔya kosɛbɛ donc o de la an ye nin thème min choisi nka a kulomayɔrɔ ye pour que ka baara ɲininaw denmisɛnninw ani minnu bɛ baara di u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na pour que ka se ka kuma pour que ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ ka baara sɔrɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Amadu Diko ni tun ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ko ni ka sabati n'an bɔra ye an ka jamana sariya sunba o yɛlɛmani baara minnu n'i y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya o falen baaraw n'o bɛ sen na o baara min daminɛ n'o ye avant projet ye o min fɔra maa caman bɛ k'i hakilila de parti politique bɛ yen n'o ye arama ye o maa ɲɛmaw ye fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛ kɔrɔ k'olu b'a fɛ baara in ka se k'u sen don a ko yakubali la o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Paul Ismail Buro ale kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Fanga na n'a fɔra ko avant projet bɔra surtout avant projet anw welela an ma to kɔ an fana ye an ka hakilinaw bila ka taga o hakilina ninnu dɔw b'a kɔnɔ n'o o segira an ma o tɛ sigi kunbɔ bilen parce que sinikɛnɛ ma o de papier ninnu bɛ kɛ ka kɛ an ka baaraw kɛbolow ye sigidaw la baarakɛyɔrɔ la ani fɛn caman na o hukumu kɔnɔna na hakilina min nana na joona parce que n'i y'a ye fɛn in dira kalo 12 le 12 octobre ça veut dire anw ma temps ta parce que an b'a dɔn gafe min de don o de hukumu kɔnɔna na n y'a ɲini an ka secrétaire général fɛ an k'a lajɛ est ce que anw fana se ka wuli ka jɔ dɔ kɛ parce que nin gafeba min bɔlen don a bonya kama ani a bɛna baara min kɛ Mali kɔnɔna na est ce que an yɛrɛ tɛ wuli k'a lajɛ ka a ɲɛfɔli kɛ parce que a dɔnbaliya ni toro kɔnɔna na a bɛna ni débat gɛlɛyali ye o de hukumu kɔnɔna na an ye minnu b'a dɔn n'a bɛ f'u ma ko constitutionnaliste an y'olu ɲini k'a f'u ye u ka na maloya tɛ u ka na an tɛ min dɔn u k'o fɔ an ye ani min ka gɛlɛya kɔnɔna na ani taabolo kura min b'a la u k'o fɔ an ye pour que sini ma anw yɛrɛ ka ta k'a ɲɛfɔ an tɔ ye o de y'a to bi an y'aw wele ani ka militants wele ka cadres wele ka sympathisants wele an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka siège la yan yɔrɔ la an ka o baro kɛ o sigi mina min ta anw na o ye ka au moins kunnafoni ba di an ka militants ma ani an ka cadres ma ani an ka sympathisants ma pour que olu fana n'u bɔra bi u se k'u da don gafe in na. Ni tun ye Paul Ismail Buro ni tun ale kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ ala ka tilenna kelen bala yɛlɛma ka baara ɲini k'a bila famali minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye banque kɛrɛnkɛrɛnnenya BOA ma olu ka baarabila kɔni o daminɛna kunungo bi fana b'a la o sen fɛ n'a ma ɲɛ k'a baaraw daminɛna kunungo ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ye ko kura baara in yɛrɛ nana cogo di ani labɛnkura minnu b'u fɛ Dawuda Soye a ko ɲɛmaa ye kuma min fɔ kunungo o filɛ. N bɛ kuma daminɛ fɔlɔ ka yafa ɲini an ka clients fɛ olu de banque tigiw ye n'olu tɛ banque ten u ka an faamuya nin baara bila ni jagoya la de sinon a man da an yɛrɛ ka baara bila ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na arabu don marocain don donc a bɛ san 5 bɔ san an bɛ tɔnɔ minnu bɛ fara banque baarakɛlaw bɛ juru minnu ta tɔnɔ min bɛ fara o kan
an bɛ ɲɔgɔn na o la 2015 an tun bɛ mun ta fɔlɔ u nalen 2014 directeur dɔ nana o ye malien ye o de ye nana ka dɔ fara tɔnɔ nin kan an y'a fɔ k'a ma sɔn k'a man d'an ye an tora o kumaw la u ko k'u y'a mɛn k'an bɛ bɛn fɔ la donc an ye préavis déposé o la an taara 2019 an taara direction nationale du travail la o y'a sɔrɔ banki cogoya man ɲi kosɛbɛ komi an baarakɛlaw ni syndicat hakilimaw don an k'u ma komi an ka banki taabolo man ɲi fɔlɔ a tɛ ka juru tɔnɔ sɔrɔ a bɛ ka pɛrɛti de kɛ an ko an b'an ka laɲini ninnu jɔ fɔlɔ fo banki ka sira sɔrɔ banki kelen ka sira sɔrɔ an y'o laɲini kelenw de ɲini don o don b'an na munumunu bon an t'o la k'an bɛ sitting kɛ tɛrɛn tɛmɛbaga u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye marokɛn n'o bɛ Dakar yan ko Zebdani ale n'an kumana video conférence la ko k'a y'a faamuya ko bon an ka dɔgɔkun kelen d'a ma k'u bɛna fɛn k'an ye an yɛrɛ hakili tɛ fɛn min ma bon an bɛ bɔ mun kalama o fɛn kɛli de k'u bɛna fɛn k'an ye hakili tɛ mun ma u nana ka a ko to senna ten bon an taara direction nationale du travail la directeur nin ko k'ale ka ɲɛmɔgɔw bɛ yen ale tɛ se ka fɛn fɔ olu de bɛ fɛn décider bon direction nationale du travail mɔgɔ ko olu bɛ bɛn de fɛ an ni ɲɔgɔn cɛ olu ko bon ko komi i ka mɔgɔw ma se ka fɛn fɔ aw ta jumadon aw ka segin aw ka na o b'a sɔrɔ i n'i ka mɔgɔw ye fɛn aw kumara an bɛ bɔ mun kalama alamisa don u ye papier bila ka na k'an bɛ tɔnɔ mun an kun ko ka dɔ bɔ tɔnɔ mun na u tilala u ye dɔ fara o tɔnɔ kan tuguni an ko an tɛ se ka sɔn o ma bon i t'o la ko directeur adjoint ni ko Zebdani ko yɛrɛ ko k'a bɛna tɛnɛn don pour que ka an nabɔ an ka sira kan parce que u tɛ tiɲɛ fɔ donc an bɛ bɔ mun kalama samedi k'a tilala ko tuguni k'ale tɛ se ka na bon a ma na samedi a ma téléphone ci a ka directeur ma u ma weleli kɛ mais u bɛ bagabagali mun na ko bon ko Bank of Africa k'u bɛna banki datugu k'olu de ta don u ko kuma fɛnw la pour que ka an nabɔ an ka sira kan k'u b'an bagabaga mais u tɛ fɛn kelen de dɔn hali bi an bɛ ka taa musala la mais nin ko in n'a fɛn na u bɛ nimisa u hakili tɛ mun na u bɛ kokolon kɛ banki kɔnɔna la contrat kolon minnu b'u bolo n'u bɛ wari minnu ta ka bɔ n'a ye ka taa kɔfɛla la don dɔ bɛ na an b'a fɛn bɛɛ bɔ kɛnɛma donc o de tun don grève fɛngɛ nin ye bon a grève ni n bɛ n ka baarakɛlaw mɔgɔw b'u bɛɛ fo vraiment kontana kosɛbɛ nimisi wasara parce que grève ni a ɲara cogoya bɛɛ la a ɲara fo ka tɛmɛ a dan kan an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye dɔ so ni tun y'ale kan ye n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kulu dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele protection sociale o ye fara ɲɔgɔn kulu ye olu ye ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnena kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ baara jumɛn ni baara jumɛn de b'u bolo u b'a fɛ mun ni mun de ka kɛ o kumatigi Mohamed Bachiro Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye sigi kun ye mun ye an ka lamɛn ka hakili jagabɔ ka ɲɛsin politique nationale de protection sociale la n'an ye san 5 baara boloda san 5 ka daminɛ 2021 ka taa bila 2025 o baaraw bɛ cari cogo di maaw bɛ se k'a faamu cogo di pour que u ka kan ni hakɛ min ye parce que an ka jamana sariyasoba n'o ye constitution ye u ka tigɛda 17nan a y'a yira k'a fɔ protection sociale n'o bɛ kɛ minɛn ye minɛn min bɛ maaw ka hakɛ sabati u bolo o ka se ka jidi cogoya min na donc o baara an ko an bɛ hakili jagabɔ ko de la o san 5 baara bɛ se ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ la cogoya min na se bɛ min ye se tɛ min ye bɛɛ ka kan o hakɛ kɔnɔna la o hakɛ n'i y'a lajɛ denmisɛnnin b'o la olu ka denmisɛnninya bɛ se ka sabati cogo di walasa u bɛ se k'u ka kalan kɛ ka sini sɔrɔ cogo di fɛn minnu ye maa minnu fana ni lujura b'u la olu ka hakɛ ye min ye o bɛ se ka d'u ma cogoya di pour que u kana kɛ den kɛrɛfɛmɔgɔ ye fɛn min ye maakɔrɔbaw fana ye minnu ye san 60 ka yɛlɛ o sanfɛ olu fana ka hakɛ bɛ se ka d'u ma cogoya di donc n'i y'a lajɛ protection sociale minɛn de don min bɛ bɛɛ ka hakɛ di i ma kɔrɔya b'o la ni bange fana kɛra bon den minnu bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la olu fana bɛ se ka denmisɛnninya bɛ se ka yiriwa cogoya min na donc an ka baara ɲɛsinnen bɛ nin de la an b'o kumaba ta san 1 baara tɛ mais san 5 baara don o baara de bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye u fana ka se k'o carin cogoya min na pour que maliyɛn bɛɛ ka se k'o faamu puisque an bɛ waati min na fana a bɛnna waati kɛrɛnkɛrɛnnen ma n'o ye mois d'octobre mois de la solidarité o ye den kɛrɛfɛ kɛlɛli ye pour que maliyɛn bɛɛ ka se ka kɛɲɛ cogoya min na an bɛ se ka yiriwa sɔrɔ kunkɔrɔta la cogoya min na an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye
Mohamed Bashir Traoré ni tuale kanya fura chuko nambe dugo ke ala ka bara nu ni ko bla sababa mene kono nambura ye mi sigi bado bora ka ke dogo fronde kele anga lajere ke yoro bala no CCB o lajere o kene kan ni soja kuma chamai mawere barako kata se gele fombe jamana ngona na dashira ni chamama wuli ke joga ke jamana abse ka tanye chuko minna o kene kan ma chamambe akerasoe olu ka ni soja yira sinfe Amadou Ba ale la fatali kala ka kuldo nyama ale rek mata kene kay kuma mfo Amadou Ba angalame ni barakelaw de kuna wololi bibina surtout central syndicalu o ba yira fana ka fo ko malion nan wulla kanjo kam mali bla nyefe akacha ala fe ang bebe donc ni la jarain beye mali de bla nyefe centralu be ay mali de bla nyefe o de ato awulla munna o yefemba bibina ambalodan ka foni tu Amadou Baye barako kerenena o yakwali re ubseke ke chugo jmela ka seka jede boliketa uka Ibrahim Sako ale rek mana kene ka emi fo ofle chuli barala ani tuma be kodo be nombe chake daw balika barake o yokoye privo fanfe ko ka kelen ko jugu parce que kilo clé nanga barakero be datu kunete barake o ye tienli bade yanku ambalodan ka foni tu Ibrahim Sako kanye u ya foto bana la ka nyini fe ni ka ka soro fe nambora ye commune 1 o mairie olu ye franyonga bake dogo franya temenina munganga ke u ba fe munde ka ke san konana ne afurago commune konana mairie ka ngani ke sigida la mawe kenena olu yere ka ngamunga mairie ka franyonga ke u ga san musaka ka kwa baraw ye ina fanyi na to mena sharafe ka se ka unye foli ke a keneka mawbule la fa bela jele fe commune 1 mairie konana me ka do ka fo sigida ma do ka damene coordinateur kata semer délégué do ma do bu ko shira di sigin sen fe anga dawlame toko Sori Diallo ne bangoni dugutige commune 1 quartier kondo coordination nyemgoy ni am mel la jamina bi la je folo o taraka anga quartier konnala comme ça on s'en ka ni mairie bina ka budget pe wa baga ci dum la kata quartier kono la ni mun ban fe ani gelam ba anka anga quartier kono ni mairie ka bara yo ka ko ke population o gelam mun ban kan ambo gele ya usebe anye mi laje inabi ni mo bse ki isoni sikoka angon be foli la se maire ma ana baraka nyogon be bara taraka anga quartier kono anye kuma kan mun sebe anye la ini mun sebe an wele la bide kana o kala an nyana ndo kon nimisi wasara kon be min fo population nyana anga haklito tederel saralila america nike fo an fana joro mi an de koke ni tederel bi sara sam bara chamambe meri bi seka ke mais ni tederel tesara a bara gela balade parce que meri be an de kama mo ni certain cheki soro ikanga tederel sara ni madame Aïdara Joséphine Diallo ni maire délégué Toumanzana mairie la commune 1 kononana concertation programme mi fleni kana a finalisation ke akera wasani bunya kononana kosebe amba fa alhamdulillah min jarani kosebe invitation dira mogo ma a benana monsieur le maire ka invitation jabi o bayira ka fa mairie abe tabolo nyuma kan ni ya me ko mairie sigida de do ni sigida te mairie te seka yere ke fushi ambalonen ka foni tu madaw kan sigin sin fe akraso ma temanga ga ni so yira ko so ka foni mimbe ne bi ke komini kona na fanfan keta e mawbo don fanfan ni ya so no yi maje fana mawbo don ma temanga ga ni so yira mi komini emery re ni ya so e Omar Togo anyi ni galika le re kuma mo fo fen sin fe an Omar Togo an mer lame Omar Togo ne le komini mairie ambora la jara mina budget primitif 2023 préparation Sharia ya fo chugo mina antumbe o bara de na commune 1 mairie salba konana Sharia mi fo Sharia ko yana nga budget labe mi budget primitif o ka débat public ke commune ndon o ka boa kalama bara mbise ka ke chugo mina ranga quartier konontan na akila olu bara kera donc bi Sharia ba en permettre ka bewele ka fese pour que budget kana ke commune ndon nyinama mbeki tafo akadon budget konana wele kanga bla mao mana unu wele soro unana akara foroba baraye hakina dama ba kono a folofolo mogo ka layini kacha ni layinu challenge o ba yoro degun de buka degun folen oti degun bani kumba to degun bi se ka takaboy o bara fana kanga ke mairie jigi fana population de ni sale nunu sera ka fara yon kan olu fana ka jena ye
u ka sariya ye min imposé u kan min ye TDRL sarali ye min ye taxes sarali ye o de ye commune jigi ye u ka jɛ n'a ye k'o sara fɛn fɛn min bɛ se ka laɲini ninnu bɛɛ wariya a cɛsiri ye min ye c'est comme que maire ye ciden de ye nin ye an ka baara de o adamaden man kan ka siran I taara min kama nin ye an ka baara de ye min bɛ anw siran o ye salen sarabaliya de ye mais n'u jɛna n'a ye k'u ka salenw sara nin tɛ baara gɛlɛma yɛrɛ mi foli di commune den a cɛman na musoman baara nin n'a ɲɛna n b'a tɔgɔ duman sɔrɔ mais a tɔnɔ ye olu de ta ye mais min f'u ye ni an bɛɛ jɛna n'a ye ko ka taabolo yɛlɛma min ye Mali kura ye an bɛɛ ka jɛ ka yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ an kana kɛ dalakan ye min kan ka min kɛ o k'o kɛ fɔli dɔrɔn tɛ dɛ kɛwale fana ka yala k'a fɔ effectivement ko yɛlɛma donna kow la kuma caman bi fɔ sariya ko minnu kan ka sara m'a ɲini u fɛ Ala kama u k'a sara parce que o sarali de b'a to degun ninnu bi bɔ anw kunna donc n ka welewele dakun o ye an bɛɛ ka jɛ ka an hakili to an ka fɔta la kɛta fana an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ commune bɔ ɲɔgɔn na an baloden ka fɔ ni tun ye commune maire ni tun ale kan ye Umaru Togo a fɔra cogo min na ni y'a mɛn a ye dɛmɛ n ka wara la I yɛrɛ k'i jija I ka sɔrɔ a kuyanfan fɛ min ye wulikajɔ ye ni yirinin tɛ kɔnɔnin bɛ fa ni yirinin tɛ kɔnɔnin tɛ se wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ maradenw fɛ u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ɲɛta ka se k'o lasabati o y'a kunbɛ da an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten sɔnni ka fɔ ko commune ma se ka nin kɛ ye I yɛrɛ ka kɛta ye min ye I yɛrɛ k'i jija I ka se k'o kɛ commune ye k'o ye wulikajɔ in kunba de ye Ala ka hakilaw yakubaya n'an bɔra ye nin waati na B3 kɛrɛnkɛrɛnnenya commune Sirifulabundi o ɲɔnɔnkaw fɛ Ndemugu commune do ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na o dozolakaw olu n'i ka dɔn k'a fɔ jeunesse kɔni k'i ka dɔn nin waati laban ninnu na ko ɲɔgɔn fɔnbaliya k'olu bɛ yen jeunesse ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Seydou Goyita n'i bɛ ka ma vie ale b'an bolo nin waati na an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Seydou Goyita ka bɔ B3 Medinakura Sirifulabundi commune na sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ko nin waati laban ninnu na ko ɲɔgɔn fɔnbaliyaw b'a ka mara kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya aw sifinnakaw ni dozolakaw ni ɲɔgɔn cɛ. Donso sigila anw fɛ yan nɔ B3 yɛrɛ sigilen don foro min kan o bɛ bɛn hectare 100 ni hectare 17 ma mais foro min sela ka siyan na Abdoulaye a tɛ tɛmɛ hectare 60 dɔɔni kan hectare 500 ni kɔ kɔnɔ o ma se ka siyan fiyewu tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ nana ye k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ yen nɔ don dɔ la sɔrɔsi dɔ de ye ne wele k'a fɔ ne ɲɛna ko est ce que bɔnmu dɔ tɛ anw ka niveau ninnu na o kumani min duruduru la dugu kɔnɔ ninnu na donso o nana ne bɔ sɔrɔ min na ka taa nin ye a y'a sɔrɔ n ma lafiya fiyewu n ko ni kɛnɛya la n bɛ taa k'o t'a la o ye ne minɛ ka taa o don ka taa se dɔrɔn ka so sɔgɔlen da la ka ne bila yen dugu tilalen sina nana nɔfɛ ka na fɔ ko cɛkɔrɔba yɛrɛ kumana Amuru k'a ma se nin bɛɛ ma o ye ne ta ka taa ne bila ni minɛni in de dala o minɛni kan denmisɛnninw sinna dugutigi ka yɔrɔ ma o yɔrɔ bɛɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ ka kɛ sisan a bɛ k'o tɔɔrɔ an yɛlɛ don ka to yen nɔ militaires taara BCG yanfan nɔfɛ ka taa patrouille kɛ yen nɔ o waati de donsow ye dunu gosi k'a fɔ ko mɔgɔw ka to u ka baaraw kɛ k'a kɛ I b'a fɔ o y'olu ka patrouille de ye quoi k'a sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ n ka cɛ maa si ma se ka don kungo kɔnɔna na bi an yɛrɛ ka faamuyali la sisan ninnu ti ka na anw fɛ yan nɔ o b'a fɔ ko donsow de bi yan parce que n'i ye ninnu wele dɔrɔn ko nin ko in bɛ ka kɛ sisan o b'a fɔ donsow tɛ yan an ka foro ti ka siɲɛ ko aw de b'anw dugu la k'a daminɛ B1 na ka taa bila Dabakan na a bɛɛ kelen kelen n'a ka maa di yan nɔ donso la mais Ablaye k'a daminɛ B1 na ka taa bila Dabakan na a bɛɛ ka foro bɛ ka siɲɛ normal la o bɛɛ bɛ ka baara kɛ normal la fo B3 an yɛrɛ ka jateminɛ na B3 de kuma kan ka lafiya ka tɛmɛ dugu bɛɛ lajɛlen kan n'a sɔrɔla ko donsow bɛ yan nɔ k'o bɛ lafiya dɔ se mɔgɔ ma nka anw tilala k'a ye B3 de ka gɛlɛya ka jugu ni dugu bɛɛ lajɛlen denmisɛnninw taara dugutigi fɛ n'o ye ɲɔgɔn ye min kɛ kɛlɛ t'an yɛrɛ ni Sina cɛ mais donso dunanw vraiment olu ka dugu ka bon kan an b'a ɲini u fɛ bɛɛ ka taa sigi sigiyɔrɔ la vraiment an b'o fɔ koyi nka adamaden bɛɛ n'i seko danyɔrɔ don nka an kɔni b'a ɲini u fɛ Ala kama kɛlɛko tɛ fiyewu u k'a lajɛ u ka taa sigi o sigiyɔrɔ la an ye Sina wele ka na n'a ye mɔgɔw ye kuma ta bɛɛ ko karisa an b'a ɲini fɛ I ka donso dunan ninnu labila u ka taa o sigiyɔrɔ la vraiment an b'a fɛ n'an bɛ kɛ min ye an ka ko ye sa parce que ko bɛ kɛ la an ɲɛ b'a la ninnu tɛna se k'an kɔlɔsi an ka baara kɛ bon an ɲɛ b'a la fana ni ninnu ma bɔ wallahi an kala Ala la an tɛ baara kɛ ɲɛ sinon an yɛrɛ kun bɛnna kan koyi Sina ko donso dunan ninnu o bɛ wuli o bɛ taa ale ka so an ni Sina farala o kan su kola min kan an ye mun mɛn ko commandant ko k'o kana wuli dɛ an taara lettre kɛ ka taa di commandant ma commandant tilala k'a fɔ an ma sisan ko an kana so k'a bɛna kuma n'an ka dugutigi ye mais ne bɛ bali mun na commandant y'an wele tuguni an ta la sinon an y'a ye dɔrɔn donso kɛlen don ka cercle fa tugun o yɔrɔ la an ma bɛn de o Ablaye fɛn min yɛrɛ gɛlɛya b'an kan
fila de tɛ se ka don B3 da fɛ. An ye kunnafoni sɔrɔ ko aw ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ ko a b'a fɛ ka taa jadiwaleya tigɛlamaw de nɔfɛ ka taa bɛnkan tɛgɛnɔ bila ni olu ye. O kuma mun bɛ sen na o ye tiɲɛ ye wa? Ablaye an yɛrɛ dama maga bɛnkan ko kuma yɛrɛ kan fiyewu diɲɛ jɔn si. Ninnu ma anw fɛ yan nɔ an fɛ ko olu de bɛna anw lafiya nka olu yɛrɛ ka tɔɔrɔ ka jugu anw kan ka tɛmɛ kungo kɔnɔ mɔgɔw ta kan Ablaye. O de gɛlɛyala an ma yɛrɛ de an ka to ten Ala bolo sa. Ni ko min ye anw sɔrɔ kɛ Ablaye ni jamana ma se k'o responsabilité ta k'a sɔrɔ anw de bɛ nisɔngɔ sara jamana de ye. Ablaye ni jamana ma se ka jɔ o ko in kɔrɔ fiyewu an bɛ Ala tanu ni o ye. Ne kɔni b'a ɲini donsow fɛ hali bi u ka bolo dɔw dusu. Kɛlɛ tɛ dɛ. U k'a lajɛ u ka kɛ Ala kama u ka wuli k'a sɔrɔ ko in ma se degré dɔ la. Ablaye an yɛrɛ ma se ka foyi de faamu o yɛrɛ in na. Dugu bɛɛ de bɛ ka baara kɛ fo anw. O fana sababuya de jumɛn? Vie e min ye sifinnakaw ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔra k'a ka fara donsow k'a ye k'aw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kɛ ka se ka donsow dɛmɛ ko sɔni jamana ka lakana ka se aw ma k'a banna o ma. O kuma ye tiɲɛ ye wa? Ne bɛ se k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ. A ye na fara donsow kan ani a ye don donsoya la olu tɛ kuma kelen dɛ. An farala donso kɔnɔ. Sénégal du m'olu filɛ nin yɔrɔ in na yan nɔ. B3 ka ni B5 ka ni B4 ka BDL ka NDL ka o farala ɲɔgɔn kan yan nɔ walahi. An ko motoculteur falen bɔgɔ la a bɔgɔ tɛ kari ka bɔ a kɔnɔ dɛ. Jama min bɛ yen nɔ o bɛna se dɔrɔn o b'a jɛngɛ de. San o san sinakun bɔ a ka du kɔnɔ walima ji ka jɔ a ka du kɛnɛ na. Sénégal yɔrɔ in anw de y'a fa kɔti la tep. Ninnu m'an ta an bɛ taa baara kɛ kungo kɔnɔ sufɛ. An y'o bɛɛ kɛ yan nɔ. An ma marifa de ta B3 kaw ka fɛn foyi tɛ yen ko donso de la ka don n'a ye B3 da fɛ. A daminɛ miseli la ka taa bila misi la ka taa bila malo la ka taa bila B3 bagan bɛɛ bagan. Donso ma deli ka B3 ka bololafɛn foyi minɛ jadiwale tigilamɔgɔw la ka don n'a ye B3 da fɛ o ma deli ka. Hali mɔni min galama walahi jadiwale mɔgɔw taala n'a bɛɛ ye. K'i ka wotoro foni ka jaba tele ta k'a don wotoro kɔnɔ ka taa n'a ye. O bɛ taa ni wotoro ye fo ka t'o tunu pewu donso ma deli ka segin n'a tigi. An yɛrɛ kɔni ye min faamu sisan an y'a sɔrɔ donso ninnu tɛ anw kama quoi. Ko malo jenina su fɛ de dɔ ta o kuma in ye kalo ye. Mɔgɔ bɛ jeni tilegan fɛ jarisiw bɛna jɔ walahi a tɛ tɛmɛ 400 mètres kan i jɔlen b'o ye so kɔfɛlaw la. A bɛɛ ɲɛ b'o la 400 mètres a tɛ tɛmɛ o kan donso tɛ taa o nɔfɛ. Olu bɛ mankan kɛ denmisɛnninw na min na k'an ma sɔn ka fara a kan. Parce que ni olu nana ni misiw ye ka na misiw kɛ ka foko kɔnɔna fa. Sɔɔni min kɛ an ma mɛn ko B5kaw dɛ ou bien B8 kaw dɛ ou bien dabakanakaw ta ye misi ye dɛ sɔrɔsiw bɛ ka na misiw nɔfɛ. O bɛ ne wele de Ablaye ka taa fɔ ne ɲɛna ko ne ka denmisɛnw labɔ an ka taa olu nɔfɛ. O de kɛla siɲɛ 3 siɲɛ 4 ne ma sɔn ka taa ne ko ka sɔrɔsiw kɔni olu gɛn kɔni Ala ko tiɲɛ o t'anw ka baara ye. Mais o don kama ne tɛ se k'o jaabi dɛ ne n'o ka kɛlɛ yɛrɛ de kɛlaw ye. Muso minnu bɛ taa dumuni kɛ o fɛ yen dɛ olu de kuma ne ka radio la n tɛ B3 ka musow tɛ dɛ. Kuma caman na ni kow kɛra yen nɔ an kun bɛ kuma d'i ma wa an kun tɛ kuma d'e ma de. A bɛ kuma di yan nɔ Ablaye o don kama ni kuma na a kun bɛ su de min walahi. Maa caman dun bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ k'anw b'a la ka ɲininkali fankelen de kɛ. An b'an ka jalaki mɔgɔ fɛ o bɛ se ka kɛ fili baara ye. Adamadenw bɛ siran kuma ɲɛ parce que fanga bɛ donsolakaw de la olu de bɛ se ka kunnafoniya di e ma. Ablaye a y'u wele a ka ca kojugu ne kun ɲɛ bɛ bi la quoi. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni a bɛ taa misi de minɛ wali dugu wɛrɛ la ka n'o kɛ ka aw ka fogo fa ne kalela Ala la ni misi bɔra jadiwale tigilamɔgɔw bolo ka na diɲɛ don kɔnɔ ne kun bɛ dun. Nka misi minnu bɛ taa minɛ ne yɛrɛ dɔn b'a an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn olu de ka misiw bɛ cɛ ka na ko parce que k'a tigi tɔgɔ ye ko fila walima misitigi don olu bɛ tila k'a fɔ ko an ka taa sɔrɔsiw gɛn ka bɔ yen nɔ ko sɔrɔsiw kana don an ka dugu da fɛ ne ni donsow ma ɲɔgɔn faamu diɲɛ kelen min na kɛlɛ kun bilahi ne ni kuranɛ cɛ kɛlɛ kun wɛrɛ ne ni donso cɛ nin tɛ. An balolen k'a fɔ nin tun ye Seydou Goita B3 jeunesse ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinnakaw ka ɲɛma ni bɛɛ kama vie ye fɛn o fɛn ka dɔn k'a fɔ basigi lafiya ye o bɛna mara nin kɔnɔ la cogo min na an ka jamana ka kolo suma Ala ka an ka jamana bila o sira kan an ye wele bila dodolakaw yɛrɛ ma u yɛrɛ yirana k'a fɔ ni Ala sɔnna ma k'u ka jaabi bɛ yen nka u ka jaabi ma sɔrɔ fɔlɔ jamana in Ala k'a basigi n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira siribe mun b'e bolo. Karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya ye an bɛ taga Tanzanie. Kilima Jaro ni ale ye kulu ye min ka jan ni Farafinna kulu bɛɛ n'ale bɛ Tanzanie worodugu selege ye ka taga kɔrɔnyan fan fɛ. Tasuma ale mɛnɛlen bɛ nin kulu kofɔlen in na. A yirala k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ko tasuma ka mɛnɛ nin yɔrɔ in na nin wagati in na jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la. N'an bɔra yen an bɛ taga Sudan. Tile 2 kɔnɔ siya kɛlɛ dɔ kɛra Sudankaw fɛ yen nɔ ni o ye Nil Bleu ye. Maa 100 ani maa 50 olu de bɔnɛla o ɲina a yirala k'a fɔ ko muso ni denmisɛnninw de ka ca nin ko in na. Nin wagati in na jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la yasa ka se ka fosiri nin ko in dan na. N'an bɔra yen an bɛ taga Niger. Banibabugu ni ale ka surun Mali ale frontière la. Bingani kɛbagaw ye wuli ka jɔ ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ masina ma ka mɔgɔ 11 ka olu bɔnɛ o nin na. N'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso. Ni taama ma ban bolo FIFA ale tɛ jɔ. Congo jankaw fɛ yen nɔ Burkina fintigilakaw ka wuli ka jɔ senfɛ o y'a yira k'a fɔ k'u ye banbagaci mɔgɔ 15 k'u y'olu le bɔnɛ o nin na. Ni ma 15 la yirala ko mɔgɔ 1 o y'u ka ɲɛmaa ye. Karamɔgɔ Ase n ye min sɔrɔ kɔkɔna kibaruya ni tiɲɛ ye. An bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn basigi lafiya ye an ka jamanaw ka taa se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala k'a sabati.
ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn